ne fanen baw ne koronin do manden chani manden muso kana balaba sitan den turu yiri dugu fere tenen den turu yiri dugu la do chani sanogo ka gorungo bile adanki se dandi. Ok, bi video be jmenga bi video be kuma anka munu be manden kono ana o munu be manden koka. C'est-à-dire dondo ko do be na wakati do be na ambela ko be geleya wakati do be na ambela ko be juguya wakati do be na ambela senge be ambe mine wakati be na ambela baraw be tien wakati do be na ambela ana mogo be kele wakati do be na ambela ana janye mogo be kele ambe do sono ali ni ma kashi cheba koro jibe jigi inyela o be ke bela tungala o de o tunga geleya do do dangate anko geleya do do ala ye jie mogo da wakati do be geleya ambema ni wakati geleyara ama akana kanyina ko danga banko ni wakati gelara ama akana kanyina kan baw ma nyuma neke ni wakati gelara ama akana kanyina kan faw ma nyuma neke ni wakati gelara ama akana kanyina kan kunan goyara wakati do mana gelaya ama akana kanyina kan ma dabo here tigiya kama anye jela tige badini ke ama miri ula ka soro problem tandala ama fo kan wasalini o ya soro ama kunwo soro ama fo ko anye duawde o ya soro kojugu mana ama waso kanye duawde donc ni kojugu fana nana an kana nyere ke danga dingi ni kojugu fana wakati nana ni geleya wakati nana an kana nyere ke ina fo ama dabo here kama shitigiya tamashedo ya fama don kadina don be kadina don te goyana sajona yo fura sino don do be goya ila ni den wolola lendi ga here soro mardi abe sa mercredi ale nana munu sora o kuma ante ka nyini ya mais faut ka do bol ya fama wa bla koroni ga bolokoli la ni misi fagara o te bla koroni yere ka here o ya somo noy donc muye tunga geleya muye faso kono na geleya fo manjugu faso kono fo e ka bange faso kono ka demsenia ke faso kono ka korobaya faso kono ka kla ka ye o faso kelen kono c'était eye o faso kelen kono finité ebolo o faso kelen kono etese ki balima muso shi ka jogokunda shima itise ka shila wasa itise ka fara wasa imase ka bala wasa dangate an munu fana be koka itara ini do tara ɲɔgɔn fɛ olu ye sɔrɔ kɛ k'i to ini do tara ɲɔgɔn fɛ olu ye sababu ɲuman sɔrɔ ini do tara ɲɔgɔn fɛ olu ye sojɔ daminɛ ini do tara ɲɔgɔn fɛ olu ka appartement sɔrɔ u yɛrɛ ye u ye do tara ɲɔgɔn fɛ olu ye mobile sɔrɔ dangate bɛɛ n'a garijɛgɛ de don dangate mais fo de kana an bɛɛ la parce que foyi man jugu i donna école la k'i to école la i yɛrɛ bɛ école la e mun be école la i b'a dɔn kalan ka di ye i yɛrɛ b'a dɔn i hakili ka ɲi i y'a faamuya wa kalan nana se yɔrɔ dɔ la pili kalan bɛ caya pili kalan bɛ yɛlɛ pili bɛ taa ɲɛfɛ pili kalan wari sarata bɛ caya pili bɛ taa ɲɛfɛ pili kalan wari sarata bɛ caya n'a se t'i fa ye a se t'i ba ye i tɛ se ka jigin a la a se t'i kɔrɔmusow ye i tɛ se ka jugu la olu ma cɛw sɔrɔ cɛ minnu n'u bɛ furu olu ma n'o cɛw bɛ se ka école sara bɛnkɛ tɛ yen tanti tɛ yen balima tɛ yen tonton te e be jagoya i be bɔ école la hali n'a sɔrɔ école ka di i yɛrɛ ye o t'i banko ye minnu fana sera ka taa ka école kɛ fo ka taa école ban foli ka di olu ma parce que ni fɛn ka gɛlɛn école ka gɛlɛn a bɛ daminɛ soli ka wuli gosili ka tila ka na se courage ko ma ka tila ka taa se an ka taa yan e de y'o ye i bɛ leçon ta la f'i bɛ kɛ i ko fatɔ samaraw bɛ tigɛ mais minnu ye école laban vraiment alhamdulilayi an kan ka k'u fo a ka gɛlɛn minnu sera ka école laban ni diplôme b'u bolo aw ni ce aw ni baraji aw bɛ fo a ka courage la parce que an minnu m'a laban anw y'a dɔn a ka gɛlɛn i y'o faamuya wa école minnu fana ye école laban i b'a ye dɔw ka kalan bɛ taa se bagi ma olu bɛ bɔ olu bɛ kɔn ka wari ka baara daminɛ olu bɛ dɔɔnin sɔrɔ olu bɛ motow san o y'a sɔrɔ minnu bɛ ka kalan jan kɛ olu bɛ tagama la ka taa u sen na i y'a faamuya wa surtout minnu bɛ médecine kɛ aw yɛrɛ b'olu ye olu bɛ kati sira in kan i ko sɔrɔdasiw minnu bɛ médecine kɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'olu la fo k'u kɛ i ko fatɔw f'u ka écriture bɛ cɛjuguya ka n'i ko k'u ka L sɛbɛn a bɛ k'i ɲɛna k'u bɛ ka Muhamadu bɛ sɛbɛn arabukan na ala ni teliya fɛ parce que caman de bɛ d'u ma k'u k'a sɛbɛn donc olu minnu y'o kalanw kɛ an kan ka k'olu fo danga t'u kɔ parce que tuma min na u b'a kalan na aw minnu bɔra ka baaraw daminɛ minnu taara ouvrier la aw bɛ kɔn ka wari d'u ɲɛ mais aw bɛ mun du san tan kɔnɔ n'olu y'u ka kalo kelen sara ta u bɛ taa kun aw la aw fana k'o fana faamuya danga tɛ an kana kɛ gunnajɛw ye ka misi gatugu misiw kɔ ka sɔrɔ misi tɛ an yɛrɛ bolo an ka sabali
anga sabali anga ta dondoni anga ko ni hakilije anga ko ni mirike danga tanshiko parce que ni danga ye muni ni musokoroba ni chokoroba sara parce que barka te nyini ne barka be sani duawu te nyini duawu be sani ni ye mun ki bay ka mun ki fay ba ala bi sara o de la parce que ni chokoroba bana ani musokoroba barka bi dendala abe do sokono to be sanga fola barka be to ka dem laje munu be sokono abe ta fitinu nyedala abe ta korobalu nyedala ne be jon ne mine jon ne musokoroba inga sanga ku jon ne yaka kuma lame jon ne musokoroba imuna fa jon ne musokoroba intoboto ya fame abe na dem nyedala laje abe na dem la nyedala laje abi to la ni da sorola munu nya dono lute abe tu no fe extérieur la ni yi joko bla ka me abi yini abe ta duwa udun yini abe ta barkatigu yini allo tigi masekana abe do ola donc anga hakilu si anga miri anga kodon yo famia wa furu ni ala ya nogoya ima parce que ko muso ida e sabai ka ala mission saba konfuila kana dia kono ka furu ki danto ideuna ni edo na furu la ki danto ideuna aw munu nana kana ka do furu la aw muso munu do na furu la yo famia wa aw do na furu la wala sa ajigina aw kuna aw ka se ka aw munu aw chewe ka aw munu ya famia ku ka baraku ku ka yala ku ka dolomiku ku ka pre aw kuna ko parce que ko wala sa ko ne ni furu nchena ke baka na malo ne ni furu nchena ka kana fo ka fora ke te furu nye ne ni furu nchena ya famia wa e kana na malo parce que itiri muso ku te furu ina i koro muso ku te furu ina i balima ku te furu ina i fa ku te furu ina i ba ku tala e donala ka ko beke wala sa furu inganye ka ko beke wala sa ka se ka i che toboto ka ko beke wala sa i ka se ka dem barkalen wolo o shimanye ni ye tobilike che inte sonka dun na nana atena duna na nana jona iti se ka kuma fe ali ni ko kiba se moshi abo sama ka boy buru ni kibe finunko obike karai ni yela la fe obike karai ni ekulanga kuma ka fe obike karai se fo itie tumala ibe do sokono ibi kashide mais kana fa ko danga biko kana fa muna nike ite danga denye ko bena wakati dedo ala be ko do se anma abe fo ma ko ala ka lajarabi ala be ko do se anma fo ala ku se anma anga se ka ku wala sa ala be soro kana ni here parce que dia mo ni be here la isen itemena senge do de fe ala be ko lu do de ke awle pour que dundu muna naw ye here soro aw be se ka olu de lakale ni ala ye furu noya yo famia wa ka furu ni ala ye furu noya o be kofe ala kelen go ka furu noya ko beke wala sa ka chengenye ku ka se ka duwa uden wulu i ba ye furu fiina tugom i fa ye furu fo yina tugom ki munyu ka ko beke o chenye o dolomina nye o laga to nye o daji bonye o mase ko don no furu inana kana chen wallahi ida isedi me i munyu aya o munyu aw munu betuwala ay barake aw munu be tuwala ay wari mara parce que dia kono cliché saba de wartigala ka barake ka wari mara ka dobo inigela muso bakoro kana nyebo fini befe samara kura kana besa kana sanu besa parce que ya fama wa wari mara la de wartige ni dobo inigela ka barake ka wari mara be ka wartige che ni iko kini muso bekabo muso chenyuma molo teba eke ni chenyuma bekabo ebe jamana muna iko ko fino tokotigu gada ebe jamana muna o demisenu olube munke na folola eko ko fo oluko ke edun tara nyini ni olube ufeni ibe dobo inegela ya famewa iteri munga yala kacha ye katoi mumbe jamana bodde ni bedo aye katoi mumbe ta jamana barbela ye katoi muni jamana muso nyuma bebi bo aye katoi ikika barake itakuntoye parce que ali ni ye milliard sorokoka kana naye ibangera dugumina ini munu ye demiseni fitini yake kata bokola plongala olukini wari ini munu ye didi nanake olukini wari ini munu ye balanzango olukini wari ini munu ye mama nebe wola ya muise datu wola oluko wari ye ibolo ani munu ye tegera kulongake ani munu ye murba yasa donge ani munu ye manjeni donge ani munu ye kodoni karkar donge ani munu ye kulukulu zubutike ani munu ye c'est-à-dire ani munu ye jitumu foke oluka wari yi bolo oni kai
parce que i mana sɔrɔ yan fɛ i dan y'o de ye mais i fa kɔrɔw olu k'i wari y'i bolo i bi ka dɔ don olu bolo sa e kana ni wari ye ka bɔ kɔ kan musokɔrɔba minnu ni olu tun bɛ to k'a di e ma musokɔrɔba minnu n'olu tun bɛ to ka i bolo b'i ba bolo i n'olu bɛ ɲɔgɔn fo mais olu ka wari dun o de ka ɲi a ka carré kɔnɔ i y'a faamuya n'i fa b'i kɔ i bɛ boli ka don du min kɔnɔ o dutigiw i y'a faamuya a n'o olu denw olu ka wari y'i bolo o de ka ɲi i tun bɛ taa ballon tan kɛnɛni mun na a ka n'aw jɔ o kɛnɛni na o de ka ɲi i y'a faamuya i ni minnu tun bɛ taa matinée la olu ka wari y'aw bolo kɛ donc ne bolo olu ka ɲi n'i ye wari sɔrɔ i bangera yɔrɔ min na n'a kun t'i bolo o yɔrɔ la mɔgɔw ka nafolo y'i bolo de ka ɲi olu tɛ se ka nafolo y'i bolo k'i ɲɛ to kɔfɛ musow la olu tɛ se ka nafolo y'i bolo ka muso bɛɛ to yen f'i ka muso bɛɛ de to yen i ka dɔ bɔ i nege la i ye waritigiya ye kilisi saba de ka baara kɛ ka dɔ bɔ i nege la i bɛ kɛ waritigi ye baara kɛ i ka wari mara i ka dɔ bɔ i nege la kana balaba sitan den toro yirijugu feere a dankisɛ dan kunba kisɛ kumaba den a jiginna bɛɛ kunna ka se ka mobili san ka di i ba ma a jiginna bɛɛ kunna ka se ka moto san ka di i fa ma a jiginna bɛɛ kunna ka mobili san ka di i ba ma a jiginna bɛɛ kunna ka jagokun di i kɔrɔmusow ma walasa olu bɛ taa tunga fɛ o jiginna bɛɛ kunna manden a jiginna mandenka bɛɛ kunna ka so jɔ ka se k'a faso ta ka so wɛrɛ jɔ ka se ko faso kɔnɔ se tɛ minnu ye ka se ka olu bila o kɔnɔ ka tila k'u ta en charge o jiginna mandenka den bɛɛ kunna ala m'o k'i ye mais ala ɲɛ b'an bɛɛ la ala m'a k'i ye a y'a kɛ minnu ye kana bila o juguya la e ma kalan laban minnu y'a laban kana bila o juguya la ouvrier aw minnu bɔra école la aw musow i y'o faamuya wa aw kun hakili ka di furu kɛra sababu ye kalan ma taa ɲɛ furu kɛra sababu ye e bɔra kalan na i y'a f'i fa ye k'i bɛ kalan laban olu ka wagati hakili ma se k'a ye ko ni muso kalanna ka taa ɲɛ k'a bɛ sɔn ka tila ka furu i y'a u m'o ye u ye ko bɛɛ kɛ walasa i ka taa furu la i taara furu la i n'i ka hakili i hakili ka di i donna furu la o furu kɛra sababu ye kalan tiɲɛna o cɛ fana ma se ka fɛn wɛrɛ d'i ma i ka jago kɛ a kɛra cɛ keleyanci o ma sɔn i ka jago kɛ aw minnu taara ka taa kun dilan kalan salon na ka se salon na ka se kun dilan na mais jago ka se ka salon dayɛlɛ o se ma kɛ aw ye ka se ka kun dilan yɔrɔ minɛnw san o se ma kɛ aw ye minnu ye feere kɛ sugu kɔnɔ n'u ye feere dɔn ni jagokun se ma kɛ aw ye n'o ye fɔnde wurulema ye danga taw kɔ ko bɛɛ n'a wagatiw de don a ye ta dɔɔni dɔɔni aw minnu bɛ kɔ kan i taara jigin dɔw fɛ yen olu ye e sɛgɛn u y'i janfa i y'u denw i taara ni denw ye ekɔli la i ye minɛnw ko ka taa ni denw ye ekɔli la ka finiw pase ka finiw ko i y'o bɛɛ kɛ mɔgɔ minnu ye i y'a faamuya wa muso min ye o cɛ nana ta lase e ma i t'i fɛ ka ban cɛ la parce que n'i banna cɛ la i y'a faamuya wa ni e banna cɛ la muso tɛ n'a dɔn ye n'i sɔnna cɛ la muso tɛ n'a dɔn ye i bɛna i t'a dɔn i bɛ mun kɛ o cɛkɔrɔba in bɛ ka to k'e puruti puruti o muso cɛ in bɛ ka to k'e kɔri kɔri i t'a dɔn i bɛna mun kɛ i bɛ don so kɔnɔ i bɛ da sɔgɔ i bɛ kasi a bɛ tɛmɛ halisa n'i y'a fɔ muso ye k'a cɛ bi i fɛ muso n'i gɛn n'i sɔnna cɛ la fana ni bɔ kɛra kalama i na maloya i na gɛn se t'i ye aw minnu bɛ tunga la ni muso minnu b'aw fɛ yen aw y'a jateminɛ aw minnu mɔgɔ t'i seko bɛɛ kɛ k'a ban n'i y'i seko bɛɛ kɛ k'a ban diɲɛ kɔnɔ a tɔ bɛ to i kɛɲɛko ye aw y'o muso ninnu to yen parce que a b'u to yen ka da mun de kan diɲɛ kɔnɔ i y'i dogo ka ko o ko kɛ papa mami ko ne ma ko diɲɛ kojugukɛla y'i dogo togo o togo ko don kelen k'i bɛ dɔn n'a dɔnna don min na i bɛna kɛ sababu ye i n'i muso tɛ i bɛ se i muso la parce que i delila k'a ɲɔgɔn kɛ i y'o la convaincu mais muso min ne y'a lase a ma i tɛna ɲɛfɔ i muso ye muso tɛna da dennin in na fo ka diɲɛ wuli alors que dennin a kɔni a to yen soli ka wuli mun n'a b'o kɛ k'i muso ka minɛn ko a to yen e bɛ baarakɛla sɔngɔ dɔ tunga la i bɛ baarakɛla sɔngɔ dɔ faransi i bɛ baarakɛla sɔngɔ dɔ États-Unis i bɛ baarakɛla sɔngɔ dɔ Espagne i bɛ baarakɛla sɔngɔ dɔ Suisse i bɛ baarakɛla sɔngɔ dɔ diɲɛ jamana o jamana na mais dennin nana tile fila mun kɛ o tile fila in kɔnɔ a ma deli ka baara mun k'a fa ye a bɛ k'o kɛ e ye a ma baara mun k'a ba ye a bɛ k'o kɛ e ye a m'a yɛrɛ kɔrɔmuso denw a yɛrɛ wolodenw a ma t'olu bila école la a bɛ k'o bɛɛ kɛ pour que ale bɛ aw fɛ jigiyɔrɔ kana k'a la ale bɛ aw fɛ ale kan ka dɔ kɛ yanni a fana ta wagati cɛ cɛkɔrɔba o to yen sa ne terikɛ o dennin to yen i t'a to yen ka da dɔ wɛrɛ kan i b'a to yen ko parce que ni bɔ kɛra kalama ko jigiya bɛ tiɲɛ a tɔgɔ bɛ tiɲɛ a fa tɔgɔ bɛ tiɲɛ a ba tɔgɔ bɛ tiɲɛ aw b'aw muɲu aw minnu b'o la aw b'aw muɲu aw b'a essayer parce que a ma nɔgɔn aw b'aw muɲu aw bɛ kuma cɛ fɛ a ka se ka ko dɔ faamuya diɲɛ ye fɛn dɔ de ye an kana to ka perese
diɲɛ fɛn dɔ de ye aw bɛ mun de jateminɛ aw b'a jateminɛ anw kun to tan anw kun tɛ tan an kɛra tan wa an tɛ to tan diɲɛ y'o de ye i y'a faamuya kun min na ni e sera ka se nin hauteur la i ni denmisɛnnin caman ye filan teriya kɛ olu sara i ni mɔgɔ caman ye jeuneya kɛ olu banna i ni dɔw ye bɔgɔlɔ kulonkɛ kɛ olu banna dɔw ta kɛra accident ye dɔw ta kɛra bana ye ala ka lahara sɔn sumaworo ye kun jumɛn na ala sɔnna e ka to ta parce que i nin yɔrɔ de bɛ diɲɛ na kana kɔrɔtɔ ka n'i yɛrɛ faga ɲani ye ɲani yɛrɛ ye diɲɛ taalan dɔ de ye diɲɛ fɛn dɔ de ye sɛgɛn ye an bɛɛ tɛ se ka kɛ waritigi ye o de kama diɲɛ ka di an bɛɛ tɛ se ka kɛ fantan ye o de kama diɲɛ ka di ala y'i kɛ cogo o cogo i bɛ camancɛ de la dɔ bɛ wari bɛ dɔ kun ka tɛmɛ i kan wari bɛ kun ka tɛmɛ dɔ kan i ni dɔ ye kelen ye dɔ b'aw dugumala la donc n'i ye diɲɛ ɲani o ɲani sɔrɔ dɔ ta ka jugu n'i ta ye i ye diɲɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ dɔ ta ka ca n'i ta ye diɲɛ kɔnɔ an bɛɛ bɛ sa k'an kɔnɔman to ko cɛ ni muso bɛɛ bɛ sa k'i kɔnɔman to parce que ni i bɛna fɛn o fɛn sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ fɛ ka ko wɛrɛ kɛ an bɛ to ten fo ka taa se an ka saya ma an mɔkɛw olu tun ye jeune ye koyi an faw fitinin ɲɛ b'an mɔkɛw la mɔkɛw nana kɔrɔ olu banna anw y'an faw fitinin ma ye anw faw nana kɔrɔ olu banna an y'an baw ye baw nana kɔrɔ u taara kelen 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 i b'o jateminɛ n'aw bɛ du kɔnɔ ni musow a b'a jateminɛ musokɔrɔba n'a bɛ ka kɔrɔ a b'a jateminɛ i kɔrɔmusow bɛ commencer ka to ka yɛlɛma u bɛ yɛlɛma aw ɲɛkɔrɔ u bɛ kɛ musokɔrɔba ye u bɛ yɛlɛma aw ɲɛkɔrɔ u n'aw baw bɛ bɔ u bɛ yɛlɛma aw ɲɛkɔrɔ u bɛ dɔw b'an baw ka tagamacogo ta dɔw b'an baw ka fini don cogo ta dɔw b'an baw ka musɔrɔsiri cogo ta dɔw b'an baw kuma cogo ta hali an buramusow an ka minnu furu ka na a n'an kɔrɔmusow dɔw bɛ na ba tɛgɛ ta n'a ye dumuni tobi dumuni bɛ kɛ cogo min na en général buramuso fɔlɔ ninnu i y'o faamuya u bɛ na baw ka guwa ta donc olu y'u nɔrabilaw de anw yɛrɛ bɛ kɔrɔbaya ani faw bɛ tila commencer ka bɔ i y'a faamuya ni mun ma fa ka démarche ta o b'a ka fini don cogo ta ou bien i b'a ye dɔ bɛ fa tagama cogo ta dɔ b'a tɛgɛ seri cogo ta fa bɛ sigi yɔrɔnin min na du kɔnɔ o bɛ diya dɔ ye donc an bɛɛ bɛ yɛlɛma de an bɛ yɛlɛma yɛlɛma de an bɛ yɛlɛma yɛlɛma de donc ala m'an bɛɛ da an ka kɛ waritigi ye kana bila waritigi kɔnturu la i yɛrɛ k'a ɲini parce que diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ an ɲɛna k'an kana an ta faamadenw fɛ k'an ka wuli ka taa baara kɛ an ka wuli ka taa baara kɛ a kɔrɔ parce que faamaden e banna ka taa baara kɛ e y'i sigi faamaden fɛ te min na e tugur'o kɔ kɔkɔya la e tugur'o kɔ nadagaya la wari bɛ faama kun a b'a den kun a b'a den teriw kun a b'o kɔrɔmusow kun a t'e kɔrɔmuso kun a t'i fa kun a t'i ba kun e b'i ta o fɛ wari walasa a ka caya a bɛ fɔ a ma ko miliyɔn don kelen dɔrɔn o bɛ wele sɔgɔmada fɛ ka jagokun d'o ma o b'a sɔrɔ la e bɛ mun kɛ jagokun a t'i fa kun ka d'i ma parce que ni fɛn t'i kun a t'i fa kun fɛn t'i ba kun a t'i limana kun i bɛ dɔ bɔ i nege la bɛɛ bɛ kɛ waritigi ye dɛ parce que i y'a faamuya wa ni farafinna n'i kɛra fantan ye n'i ma dɔlɔ min i tɛ kɛ kulosari ye n'i kɛra dɛsɛbagatɔ ye n'i ma dɔlɔ min i tɛ kɛ kulosari ye n'a t'i bolo n'i ma dɔlɔ min i tɛ kɛ kulosari ye mɔgɔ min bɛ dɔlɔ min dɔlɔ de bɛ se ka mɔgɔ kɛ kulosari ye parce que dɔlɔ ye marifa c'est à dire i b'o jateminɛ gulɔ buteli o gulɔ buteli ani fɛn fila de bɔlen don marifa kisɛ ani bɔmu marifa kisɛ don bɔmu don mais différence ye mun ye mɔgɔ t'ale ci la i yɛrɛ de b'a ci i yɛrɛ la gansan b'a kɛ tubabuw ma sɔn ka sukaro kɛ gulɔ la parce que n'u tun ye sukaro kɛ gulɔ la mɔgɔ tɛ se ka caman min donc u y'a kɛ ji kunnani o y'a sɔrɔ an ka mandenkaw y'a k'a ye mɔgɔ ma a fɛn mun don a kunun ka di i b'i cogo dɔn o la i b'i cogo bɔ gulɔ la i y'a faamuya wa muso finman i b'a bɛɛ ye k'a to yen ka n'a bɛɛ ye k'a to yen mais taa n'a ye dɔɔni dɔɔni i tɛ se ka se jɛman bɛɛ ma i y'o faamuya wa parce que cɛgana tɛ wa ye mais a tɛ fasa ne fɛ ala kana haramu don cɛgana ni falen kɔ parce que n'i ye ne ka video lamɛn sɔgɔmada fɛ kafe don i bɛ bɔ ko kalama i bɛ ko dɔn i bɛ yɛlɛ wa i bɛ t'i ka baarayɔrɔ la kafe don CAC 1000 don n'i y'a lamɛn i bɛ nisɔndiya n'i bɛ terrain kɔnɔ i bɛ nisɔndiya n'i bɛ ka ni casquette b'i tulo la i bɛ k'i tagama i bɛ nisɔndiya n'i baarakɛtɔ i ka baarakɛyɔrɔ la n'i bɛ k'a lamɛn a bɛ faso nege don i la a b'i encourager a b'i bɔ ko kalama ne ka video ni video tɛ kelen ye kan one love à vous tous sitan den toro cani bilen de sitan bilen de tɛnɛn bilen bɛ da la bilen a dan bɛ a dankisɛ bɛ a dankisɛ dan bɛ ne de y'a dankisɛ dan kumakisɛ kumaba den dabiri ni pɔn kɔ kiri ni wɔyɔ kunfin subaga soma a tubabulama bamanan a walijulama karamɔgɔ dasiri bangon Neymar e de fɔlɔ y'a minɛ 2013 Idriss Koniko one love à vous tous